an sunnafti jabrani filɛbaw aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma jɛkulu min ka jateminɛ ye ka kalafili ma hakɛ dɔn ni o ye AMRTP ye olu ye lajɛrɛ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana funankɛninw ma walasa u bɛ se ka kalafili nafa ani a kɛcogoyaw dɔn cogoya min na ni de ye bi kunnafoni la bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo k'a fara min kan sɔɔni an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala aw ye a y'aw bisimila. Ayo bisimila kokura bi juma Desambre kalo tile 4 don kibaru kɛnɛ kan ina fɔ an bɔra k'a fɔ aw ye bakurubaw la cogoya min na jɛkulu min ɲɛsin bɛ kalafili jateminɛli ma hakɛ min sen donna kalafili la k'o kofɔ ni o ye Association malienne pour le relèvement du taux de participation aux élections AMRTP u ye lajɛrɛ kɛ bi maison des jeunes na min kɔni ɲɛsinna an ka jamana funankɛninw ma walasa u bɛ se ka sen don kalafiliw la cogoya min na ani ka kalafili nafa f'u ye cogoya min na baara in bɛna kɛ tile 2 kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ u ka jɛkulu in kɔni kɔkɔrɔma donna baara in na jɛkulu fɛ ni o ye projet d'appui au cycle électoral du Mali olu de u dɛmɛ baara in kɔnɔna na walasa an ka faamuya sɔrɔ Aminata Daɲɔ ale ni Bakari Kone olu kun b'a kɛnɛ kan an ka jɛkulu ka sɔrɔlenw lajɛ. Denmisɛnninw ye jamana siniɲɛsigi ye. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ denmisɛnnin minnu si b'a ta san 15 la ka taa bila san 35 la ko olu de ka can kosɛbɛ. Nga a yirala k'a fɔ ko u sen doni ka dɔgɔn kosɛbɛ kalafili baaraw ni politiki kow la. Sabula ko u ma taabolow faamuya walama u t'a ɲɛdɔn. N'i y'a jateminɛ kɛ mɔgɔ 51 o jeunes ye. Mais an ye jateminɛ min kɛ an y'a sɔrɔ k'a fɔ jeunes yɛrɛ tɛ ka participer processus électoral la. Ne pyramide des âges lagɛ an ka fichier électoral la i b'a sɔrɔ mɔgɔ 100 jeunes mɔgɔ 23 de bɛ lycée électoral kan. Donc o b'a jira k'a fɔ au lieu que a ka kɛ plus de 51% ye mais mɔgɔ 23 jeunes 23% des jeunes sont inscrits sur la liste électorale. Donc o ye gɛlɛya belebeleba de ye. Donc OIF ye lajɛlɛba dɔ kɛ 2018 la k'an ka fichier électoral lagɛ o y'a ye k'a fɔ ko an ka jeunes tɛ liste électoral kan kosɛbɛ ko mais ni fɛn ma kɛ n'an ma wuli k'an jɔ ka baara kɛ yanni 2023 cɛ jeunes min bɛ liste électoral kan a tɛna tɛmɛ mɔgɔ 100 a tɛna tɛmɛ mɔgɔ 5 kan o de kosɔn an ye projet dɔ monter pour que ka vote ko ɲɛfɔ jeunes ɲɛna u bɛ se k'a faamuya cogo min an taara partenaires fɛ partenaires ye anw dɛmɛ k'an soutenir pour que an bɛ se ka atelier ninnu caman kɛ Mali kɔnɔ ka ɲɛfɔ jeunes ɲɛna n'u m'u sen don vote ko la fɛn fɛn mana kɛ i kɔfɛ o bɛ k'i kɔ kan o de kosɔn an ye atelier nin kɛ bi ka jeunes wele ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen na ani Bamakɔ kɔnɔ pour que vote ko bɛ se ka ɲɛfɔ u ɲɛna u ka dɔn k'a fɔ ko rôle min bɛ fɛn min ye vote ko la jeunes kana kɛ tigɛrafɔla dɔrɔn ye jeunes kana kɛ temilaw dɔrɔn ye jeunes kana kɛ t-shirt dɔlaw dɔrɔn ye fo jeunes yɛrɛ k'u sen don vote ko la pour que u bɛ se ka kɛ candidat ye cogo min u bɛ se ka kɛ élu ye cogo min u bɛ se ka kɛ observateur ɲɛnamaw ye vote ko la cogo min. Ni tile 2 kalan in kɔnɔna na baaraba 4 de bolodalen don AMRTP fɛ ka ɲɛsin sifinnakaw ma. Denmisɛnnin 50 le sen bɛna don ni tile 2 kalan in na donc mɔgɔ 20 bɔra région na donc mɔgɔ 30 bɔra Bamakɔ kɔnɔ yan donc an bɛ olu a ɲɛfɔ olu ɲɛna n'olu fana sigira ka taa u ka yɔrɔw la u fana bɛ taa ɲɛfɔ ka mɔgɔw fana ɲɛna cogo min pour que bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don a la. An ye thème 4 de ta thème 4 thème fɔlɔ ye mun ye fichier électoral yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ o bɛna ɲɛfɔ jeunes ɲɛna u k'a faamuya donc o ye thématique fɔlɔ ye thématique 2nan o bɛna kɛ mun ye donc ni vote kɛla vote fɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min n'an b'a fɔ ko compilation donc dɔw fana bɛ ɲɛfɔ jeunes ɲɛna parce que n'i y'a ye an y'o thème ninnu ta fo jeunes ka dɔn k'a fɔ ni olu sen ma don fichier ko la élection ko la kɔlɔlɔ min b'a la ni vote fana kɛra fana i b'a ye n'a fɔra ko mankan bɛ kɛ vote kɛlen kɔfɛ n'i y'a jateminɛ ni jama min bɛ bɔ ka mankan kɛ i b'a sɔrɔ jeunes de ka ca mankankɛla ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen kan ne dun y'a jateminɛ fana o jeunes ninnu o caman tɛ liste électorale yɛrɛ kan mais n'a fɔra ko mankan i b'a sɔrɔ olu de bɛ bɔ ka mankan kɛ an bɛ n'o ɲɛfɔ u ɲɛna a sabanan fana ye jumɛn sisan
an bɛna ɲɛfɔ u ɲɛna fana transition politique n'an b'a la bi o ye mun ye a ka rôle ye mun ye a ka mission ye mun ye a organes fana ye mun ye donc u bɛna ɲɛfɔ jeunes jeunes k'o bɛɛ lajɛlen faamuya parce que an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi fo a ka ɲɛfɔ jeunes ye jeunes k'a faamuya de mun de bɛ Mali kɔnɔ bi gɛlɛya jumɛn bɛ Mali kan bi Mali bɛ se ka bɔ gɛlɛya in na cogo di donc jeunes an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya gɛlɛya man kan an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in fana na cogo di. Denmisɛnninw sen donni kalafili baaraw la ka kɛ jateminɛlikɛlaw ye walama ka kɛ cɛbɔ ye o bɛ se ka dɔ fara jamana ka ɲɛtaa kan ani ka hakilina kuraw tali nɔgɔya mara kɛcogo kan. O de la kalafili koɲɛ ɲɛnabɔli minisiriso ye baarakura dɔw bila sen kan u tɔgɔ la. An ka denmisɛnninw k'a daminɛ san 15 la ka taa fɔ san 35 la olu bɛ se ka kɛ RAVEC kɔnɔ cogo min na ministre bɔra ka opération spéciale lancer pour que jeunes ka taa u yɛrɛ enregistrer RAVEC kɔnɔ ani fana c'est pour que ka u ka papier sɔrɔli fana carte nina ani fiche descriptive individuelle u bɛ se ka n'u bɛ concours kɛ sɛbɛn minnu bɛ ɲini denmisɛnninw fɛ u ka na n'a ye pour que k'o bɛɛ nɔgɔya o opération daminɛna 1er décembre a bɛ ban fo 31 décembre la donc opération test de ye Bamako ta ye a bɛ commune an ka district de Bamako commune 6 bɛɛ kɔnɔ ani 2 centres spéciaux gouvernorat yɔrɔ la ani mairie-ba an ka Bamako mairie-ba yɔrɔ la donc jeunes mu kan ka taa ka caya u ka t'u yɛrɛ enregistrer n'i y'a mɛn kalata ani changement bɛ kɛ fo jeunes de ka bɔ ka caya f'olu de ka kɛ liste électorale kan n'u taar'u yɛrɛ enregistrer kabini sisan nɔ an ka taux de participation aux élections o bɛ élevé parce que kalata yɛrɛ sinsinnen bɛ mɔgɔ minnu kan o ye bi jeunes ye. Kalanbolo in ɲɛsilen don sifin maa 50 de ma minnu sugantira ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen na. Faamuyaliw sɔrɔlen kɔ u fɛ kalan in na olu fana na taa jeunes tɔw kunnafoniya u bɔyɔrɔw ani u ka sigidaw la kalafili koɲɛw kan. Don min kɛrɛnkɛrɛn la diɲɛma fɛ ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin volontaires ma ni o ye maa minnu b'u kun don faso ko kɔrɔ ka sɔrɔ nata tɛ foyi tɛ walasa u ka faso bɛ se ka yiriwa cogoya min na o hokumu kɔnɔna na a ɲɛnamayara an ka jamana kɔnɔ Carrefour des Jeunes na an ka jamana minisiri min ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma ale tun bɛ a kɛnɛ ɲɛmɔgɔya la walasa an ka faamuya sɔrɔ a ko tɔw la Tijani Sidibe ale tun bɛ nefti cɔ la a y'an sɛmɛ min na an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. An ka bi baara kun ye ka tasibila kɛ ani ka waleɲuman dɔn kɛ ka taa se volontaires ma volontaire an b'a fɔ minnu ma ba ɲuman kɛ minnu sɔnna k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ di faso ma u b'u yɛrɛ di jamana ma n'u ka seko n'u ka dɔnko ani u farisogo ye n'u ka hakilina ye k'a fɔ ko wari t'u bolo k'a di mɔgɔ ma sanu t'u bolo k'a di mɔgɔ ma mais u se ye mun ye faso jɔ la u b'o kɛ n'a ka diya n'o bɛ se ka kɛ ka yaala ka taa mɔgɔw la kunnafoni banako la ka yaala ka minɛnw ɲini n'a fɔ masque ani gel ka taa di minnu mago b'a la ka yaala ka taa di olu ma donc an bɛ kulu de waleɲuman dɔn bi journée dabɔra o de kama diɲɛ seleke 4 tɔnba n'a bɛ fɔ o ma ko Nations Unies o y'a ye k'a fɔ volontaires u jɔyɔrɔ ka bon jamana jɔli la n'i y'a jateminɛ gɛlɛya mana kɛ diɲɛ fan o fan a kɛra kɛlɛ ye o a kɛra banako ye o volontaires de fɔlɔ bɛ wuli k'u jɔ u sogo la k'a fɔ ko an bɛ dɛmɛ don mɔgɔw ma an t'a kɛ ni sanuko ye an t'a kɛ ni wariko donc o de la u y'a ye k'a fɔ ninnu ka fɛn kama sara t'u ye sara kelen min b'u ye o ye ka se k'u waleɲuman dɔn donc waleɲuman dɔn de hukumu kɔnɔna na u ye don kɛrɛnkɛrɛnnen choisi ka bɛn n'o kɛra le 5 décembre mais comme u bɛ bɛn sini ma an y'a ye k'a fɔ an b'a baara kɛ bi juma wuladafɛla la k'a kɛ coronavirus yɛrɛ hukumu kama k'a fɔ ko an bɛ tasibila kɛ ani ka waleɲuman dɔn kɛ ka se volontaires minnu ye organisation volontaire minnu ye baara kɛ coronavirus ko la k'a d'u ma ani an ka maakɔrɔ ministre kɔrɔ minnu ye kɛnyɛrɛ ye ani kɛnyɛrɛma volontariat dɛmɛ ka se k'a don ba la Mali kɔnɔ ka bonyamasegin kɛ ka taa se olu ma o de la y'a ye ministre kɔrɔ 5 fo ka taa se 6 ma volontaires yɛrɛ y'a fɔ ko aw de ye an dɛmɛ k'an ka baara sinsin k'an ka baara don ba la donc an fana b'aw fana waleɲuman dɔn anw ni waleɲuman dɔn ka kan mais an fana b'aw fana waleɲuman dɔn. An b'a dɔn volontaires jɔyɔrɔ ye min ye an ka jamana ɲɛtaa la volontaire ye jɔn ye mɔgɔ min sɔnna k'a yɛrɛ di faso ɲɛtaa la volontaire ye jɔn ye mɔgɔ min sɔnna su tile ka wuli ka jɔ ka dɛmɛ lase a badenw ma ka dɛmɛ lase a sinjiw ma ka sɔrɔ a ma foyi ɲini en retour donc n'an wulila o kɛnɛ kan bi y'a don kɛrɛnkɛrɛnna ye ka tila ka reconnaissance fana k'an ye an seko kɛra fɛn min ye a la
nin b'a yira k'an ka jamana ye walo ɲuman jamana ye an ka jamana ye jamana ye jigisɛgɛ jamana don donc vraiment an b'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ transition mɔgɔw fana fɔ ka ministre fo an b'a ɲini Alahu Taala fɛ volontaire jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n y'a fɔ an bɛ min na bi gɛlɛya min bɛ yen n'o ye pandémie coronavirus ye bɛɛ b'a dɔn a bɛ ka tiɲɛni min lase fura t'a la fura kelen min b'a la o ye ka se ka mɔgɔ sensibiliser mesure barrière bɛ se ka ta cogo min na min b'an kisi a ma ministre y'a ɲini ko ka maa 200 ta ni de b'a to an bɛ se ka yanni fura bɛ sɔrɔ a la an bɛ se k'a kunbɛn cogo min na donc ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ala ka san wɛrɛ ta fana yira n na Ala kana ni basigi an ka jamana kɔnɔ. An bɛ don kalan gafeba kɔnɔna na kalanso min tɔgɔ da an bɛ Sheikh Modibo Jarala ani collège union maaw kɔni jɛra ka ɲɛnajɛba boloda bi CCB la ka ɲɛsin u ka kalanden minnu ma minnu ye bagi sɔrɔ ɲinɛ san kɔnɔna na ani u ye jɔnjɔn ta ka di sodansow ma minnu ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ a kɔnɔna na u ye jɔnjɔn ta ka di o ma kofɔlenw ma kalanden somɔgɔw fo ka taa se an ka kalanko ɲɛmaaw ma olu dɔw tun bɛ a kɛnɛ kan kalanso ɲɛma fo ka taa se kalanden min kɔni ye san sɔrɔ kalanden tɔw sanfɛ olu ye dantigɛli kɛ Umar Tarawele ani Fatim Dunbiya olu ka kuma galaman na an ka jɛ ka u ka sɔrɔlenw lajɛ. An ka bi lajɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛnninw ye sɛgɛn mun kɛ baara la n'o ye année scolaire 2019-2020 an y'o kuncɛ an y'a kuncɛ ni nisɔndiya ye parce que an ye jɔyɔrɔ belebeleba sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ donc an y'a essayé ka fɛtinin k'u ye ani parents pour que k'u passer ani k'a yira u la ko foyi tɛ baara bɔ ɲɛnajɛ in na denmisɛnninw bɛ ka lajɛ nin na denmisɛnnin 150 ani denmisɛnnin 8 olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ n'an b'olu wele ko bacheliers bon danfara belebeleba bɛ ɲinan ta ni salon ta cɛ ne yɛrɛ ka jateminɛ la parce que n y'a ye ɲinan an ye presse caman wele wa presse caman nana fɛnɛ donc ani parents d'élèves bɔra donc an ka école fɛnɛ passera salon ta y'a sɔrɔ dɔw tun bɛ yen nɔ u tun voyagera ka ban ka t'u ka dugu la parce que ni kalan banna n'u tilala ni kalan in na dɔw bɛ taa u ka sanfɛ kalanso ka kalan na ka to olu kɛ kɔfɛ jamanaw kan bon u bɔra salon ta o y'a sɔrɔ u taara yen yɔrɔ la mais ɲinan ɔkɔliden bɛɛ b'an bolo yan nɔ ani parents d'élèves bɛɛ b'an bolo yan yɔrɔ la bon welekan min bɛ ne bolo ka taa denmansaw yɔrɔ o ye mun ye denmansa bɛɛ kan k'i hakili to i den na k'i hakili to i den ka mara kɛcogo la k'i hakili to den ka kalanko fɛnɛ la parce que kalanko in bɛ yɔrɔ min na ko bi-bi in na bɛɛ b'a dɔn mun don a tɛ i b'a fɔ ko ka kalanko ka baara de kɛ o tɛ mais kalanko in nafa ka bon fɛn caman na hali diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ɲuman yɛrɛ la kalanko in nafa ka bon parce que denmisɛnnin filɛ nin ye ni a bɛ taa ekɔliso la n'a bɛ kalan kɛ ka ɲa a bɛ kɛ sababu ye a bɛ ko caman dɔn a bɛ kɛ sababu ye k'a bɔ hali kokolo minnu bɛ kɛ carré kɔnɔnaw la ni mɔgɔ kuntan caman bɛ carré kɔnɔnaw la a bɛ kɛ sababu ye maintenant k'u b'o la donc n bɛ mun da o kan Mali kalanko bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ yɔrɔ min na ko sisan tiɲɛ yɛrɛ la parents kan k'u hakili to u denw na kosɛbɛ k'u hakili to u denw ka kalanko la ka suivi k'u la yala a bɛ taa ekɔli la n'a bɔra ekɔli la a bɛ taa min n ka n den suivi pour que n'i y'a don kalan min na a ka kalan kana kɛ foyi ye na denmisɛnninw t'u yɛrɛ ma dɔrɔn u tɛ kɛ foyi ye n'u yɛrɛ tɛ. Vraiment n content don nisɔndiyalen don kojugu parce que n y'a ye karamɔgɔ ni somɔgɔw bɛɛ content don bɛɛ content ni sababuya la donc vraiment a bɛ n nisɔndiya kuma kelen min bɛ yen k'a fɔ n tɔɲɔgɔnw ye mention très bien sɔrɔ cogo la o ye dɔrɔn k'a fɔ vraiment u ka courage ta u ka continuer toujours parce que effort yɛrɛ de don mɔgɔ kan ka effort yɛrɛ dɔ cogoya dɔ la walasa i ka se ka mention ninnu dɔw sɔrɔ tan cogoya la surtout ni san ɲinan ma kɛ i n'a fɔ san tɔw voilà donc hali minnu ma mention sɔrɔ ɲinan u bɛɛ y'u ka baara kɛ nka vraiment ka effort kɛ ka courage ta cogoya dɔ la o de bɛ se ka bɔ ni fɛn sugu ni mention sugu ninnu. O de bɛ dansigi bi don kibaru la min kɔni labɛnna Nefti jama bɛɛ lajɛlen fɛ an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la ni Ala ma baasi kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ kunnafoni kuraw kɔni dili kɛnɛ kan a k'an bɛɛ donna nataw la Ala ka su hɛrɛ caya.